Bamakɔ a n'a lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin ni mabɔkɔrɔ Bɔkari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan dugu n'ale jɛra a bɛ girin donso bɛɛ n'a kunta fan don anw ka baara tarata sɔgɔma o sɔgɔma o de ye k'an kunda kumasoba in kan ni ka sɛbɛnfuraw lajɛ Bɔkari la kumabaw ni kulu woloma jamanadenw sigilen bɛ ka makɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nakun 2 tan na k'an da don kibaruya la baara in a tɛ kɛ maa saba baara kɔ Mamutu Kamara nɛgɛ kɛrɛfɛ juru b'ale bolo e ni ne bɛ kumaso nɔrɔlenba in kɔnɔ an tɛnkulen don ɲɔgɔn na kunnafoni ka ca bi Mali ka gɛlɛya lombo lanbalen don jamanakuntigi kɔrɔ o ntanya la kumakanw caman de bɛ an bɛna an da don minnu na nka min kɔni ye baara in ye an bɛna nɛgɛjurukan sɔrɔ ka bɔ karamɔgɔ daba yɔrɔ ni Ala ni kira sɔnna ma Mali ale ni CEDEAO ka samasamani min ye frontière datuguli ye jagokɛlaw ka ɲɛmaayasoba olu kɛmɛ ka kunnafoni duman dɔ santalama o kuma daba bɛ tila ka na kibaruya dan tulo kan e ko cogo di a fɔ Mamutu o bɛ bɛn Bɔ Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona l'observatoire fasiriba n'o ye Usmane Moriba ayiwa Bɔkari yani an bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn ye min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye ale bɛ nɛgɛjuru la Bɔkari Tarawele o kuma an bɛ ka karamɔgɔ makɔnɔ ayiwa min ye ɲangili mun ta bɛ ka an ka dankun datugu Bɔkari min ye chambre de commerce d'industrie du Mali u kɛmɛ ka kibaruya duman dɔ di malidenw ma karamɔgɔ Daba Tunkara a n'a don ni ka kibaruya tɔ d'a ma o kuma kan an b'a ka bila la l'observateur Usmane Moriba Bɔkari nin ye ale ka sɛbɛnni ye a y'a yira k'a fɔ jɔfɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ da don dɔ est-ce que min ye dankɔrɔba n'o ye Manden masa ye a taara Ibrahim Boubacar Keita a t'i ye bilen min kɔfɛ fasiriba ko kadi tɛmɛnen Bɔkari min ye sanga ye a santalamana malidenw ye ni k'a yira k'a fɔ Manden masa Mali masakɛ kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye diɲɛ to min ye kibaruya ye a kɛra tiɲɛ ye Bɔkari Tarawele ka kɔn o kuma ɲɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ waati bɛɛ lajɛlen a bɛ santalama k'a yira k'a fɔ ko Manden masa ye diɲɛ to wara ko in bɛ sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa sɔrɔ nkalon don nka sen nata o kɛra tiɲɛ ye fasiriba ko a ko min ye Manden masa ye a gɔnnen ko ka bɔ fanga la Bɔkari Tarawele farisogo kɔni o jolen kun tɛ miiri jugu bɛ sen na Bɔkari Tarawele taa ni ka segin bɛ kɛ furakɛli yɔrɔ la Bɔkari Tarawele min ye taa ni ka segin bana o tɛ maa to fasiriba ko a ko min kɔni malidenw ye an bɛ kasi la malidenw an bɛ kinikini la sabu min kɔni ye saya n'o donna ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Tarawele jagoya misi bɛ na fasiriba ko janko maa min ye jamana mara ko ɲinɛ tɛ se ka ko kɔ abada o kuma san 100 ɲinɛ kɔfɛ a bɛ fɔ ko Mali masakɛ kɔrɔ fasiriba ko min ye malidenw bɔra ni ka wote Manden masa Ibrahim Boubacar Keita san 2013 Bɔkari min kɔni ye kalafili min kɛra a ɲɔgɔnna kalafili ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ sabu min kɔni bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ maa min bɛ se k'o ɲɛnabɔ o de ye kankelentigi Manden masa fasiriba ko a kɛra masakɛ ye sigi tun kɛmɛ k'a makɔnɔ gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye bamancɛ wale o gɛlɛya ye malidenw bɛ ka bɔ o sigiyɔrɔ la Bɔkari min kɔni Mali a t'a yɛrɛ bolo maa min bɛ se ka Mali sigi a yɛrɛ ma ka Mali kura k'o sigi sen kan ka Mali ni ka yɛrɛma hɔrɔn lakika d'a ma malidenw kun jigisɛmɛyɔrɔ ye maa min ye o de ye Ibrahim Boubacar Keita IBK ayiwa min ye karamɔgɔ Daba ye Bɔkari kumafɔlenkɔrɔ tɔ ye dalama ye karamɔgɔ i ni sɔgɔma naamu allo ayiwa min ye karamɔgɔ Daba Tunkara ye ale bɛ nɛgɛjuru la Bɔkari Tarawele an bɔra k'a fɔ sisan jagokɛlaw ka ɲɛmaayaso n'o ye Yusuf Bacili a ye cikan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ lase Bɔkari min ye kunnafoni duman ye sabu Mali dancɛw datugulen don nka dancɛ jumɛn dalen bɛ an ye kibaruya duman jumɛn bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara bɛn'o dan tulo kan o kuma an bɛ karamɔgɔ ka bila kɔnɔ o kuma yaasa an bɛ se ka bɔ cikan minnu bɛ yen kunnafoni minnu bɛ yen a ka se ka da malidenw tulo kan ayiwa Bɔkari yani karamɔgɔ Daba Tunkara bɛ don an bɛ tɛmɛ ni sɛbɛnfura kɔnɔ ko ye ko Manden masa Ibrahim Boubacar Keita Bɔkari jamanadenw ye tali min ta k'a sɛgɛrɛ Bɔkari min kɔni gɛlɛya nana don baara la sabu maa caman y'a yira k'a fɔ
an fɔra jigi kɔ a ko fɛn dɔ kɔni bɛ an kana bɔgɔ siɲɛ kɛ bin kan n'o ye Usmani Moriba ye a ko i bɛ se k'i ban Ibrahim Boubacar Keita la i tɛ se ka k'a ka hakilinaw fɛ nka k'a fɔ k'a tɛ jamana fɛ jamana kanu ta dusukun na Boubacar Traoré k'o ye wuya ye Fasiriba ko a ko ni Ibrahim Boubacar Keita ka tɛmɛsennaw lajɛ a kɛra ambassadeur ye a kɛra assemblée nationale président ye a kɛra ministre ye Boubacar Traoré premier ministre kɔnɔna la ale ye san 6 kɛ yen a bɛna don in kama Alpha Umaru Konare gɛlɛya tun b'a kan politikimaw tun kɛmɛ k'a sama ni k'a senkɔrɔma cɛ maa min y'a banman k'a jigijigi o de ye Ibrahim Boubacar Keita ye Fasiriba ko Boubacar Traoré min ye o Ibrahim Boubacar Keita a ye baara kologiri mun kɛ waati tɛmɛn'o la o tora malidenw kɔnɔ i b'a fɔ kilisi o tuma min ye danaya kura ye u y'o ta k'a sɛgɛrɛ n'a dumaya k'a fɔ ko jamana bɛ lonbo lanba la maa min bɛ se k'a bɔ o tɔɔrɔ jugu kɔnɔ o de ye Ibrahim Boubacar Keita kan kelentigi Fasiriba ko a ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ayiwa karamɔgɔ dɔ ba salamu alaikum Buwa Jabate wa alaikum salam Buwa Jabate e ka fɔ lamɛnba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jeli fɔ k'a waleɲuman dɔn naamu ko min bɛ jamana kɔnɔ a donnen don o de ye CEDEAO ka ɲangata min dalen don an kan Buwa Jabate Mali juraw u ma sigi u bɛ wulikajɔ la kabini gɛlɛya in daminɛna a dogolen tɛ maa na k'a fɔ juraw ka soba bɛ chambre commerciale d'industrie du Mali naamu Yusuf Bathily président ye wele sɔgɔmada in na walasa an ka se ka kunnafoni lase délégation ba de bɔra Mali kɔnɔ tile fila in na min ye Conakry ye kununko ni kunnafoniw kun bɛ yen Conakry ministre 4 o n'o de ye ɲɔgɔn ye naamu ministre 4 bɛɛ lajɛlen y'a jira malidenw na u ka port u ka siraw fongo fɛ ni Mali mago b'a la an k'a kɛ n'a fɔ an bɛ Bamakɔ an da don o tuma bɛnkɛr'u kan sɔnkɛr'u ma naamu wa i k'a dɔn sisan u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la Mauritanie Nouakchott o fana faamaw farala ɲɔgɔn kan k'a jira Mali la i k'a dɔn Nouakchott ni Bamakɔ ye fakelen ba kelen ye fɛn o fɛn ni o se b'an ye k'a donni quoi ji fɛ ka n'a bila olu ka port la naamu e yɛrɛ b'an dɛmɛ k'a donni ka na Mali kɔnɔ donc c'est pour te dire que il y a un munumunu kun bɛ waati la ko Mauritanienkaw ko k'u b'u ka port datugu nkalon don Yusuf Bathily da de y'a fɔ n ye o tuma min ye Mali ye i k'a dɔn lafiya bɔda bɛ ni jamana fila la kosɛbɛ Buwa Jabate i k'a dɔn kɔlɔsilikɛlaw y'a jira k'a fɔ Seydou Natuma y'a jira k'a fɔ a ye camion 500 de di jamana ma sɔgɔmada in na Mauritanie camion min jɔlen bɛ yen n'o togina ka camion a ka ca 50 ni kɔ ye Maliyɛnw a bilalen bɛ Maliyɛnw ka bolo kan Conakry b'o cogo kelen la dɔw bɛ sira la ka taa wa ni mɔgɔ b'i la n'i y'i tɛgɛ di Ala ma i tɛ bi jamanakuntigiw y'a fɔ cogo min malidenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bilasira o bɛ kɛ sababu ye an ka kisi ko caman ma maa minnu ye nin kan na jamanakuntigiw de y'a kɛ nka an ye kɔlɔsili kɛ min ye farafinna dugu bɛɛ ye k'a daminɛ Côte d'Ivoire ka na Burkina ka taa min ye Sénégal ye o jamanaden fɛn o fɛn bɛ yen u b'a k'u ka jamana ɲɛmaaw kɛlɛ i k'a dɔn Mali kama o tuma n'i ma misijeni to a sɔgɔmadafɛ biri i b'a to a wuladafɛ biri jamana ninnu ma fɛn k'an na dɛ a jamana ɲɛmaaw de y'a kɛ a jamanadenw ma fɛn k'an na dɛ jamana ɲɛmaaw de y'a kɛ o tuma an kan ka kɛ Ivoiriyɛnw fɛ an kan ka kɛ Sénégalais fɛ an kan ka kɛ Burkinabéw fɛ sabu u ka jamanadenw kɛra Malidenw fɛ ni u b'a k'u ka ɲɛmaaw kɛlɛ bi an nɔfɛ o tuma drapeau jeni ni jamana ninnu drapeau faralen a n'a jenini faama ninnu bɛ waati kɛ la u bɛ taa ka jamana to yen o don dɛ Buwa Jabate an bɛ se ka Conakrykaw fo an bɛ se ka Nouakchottkaw fo Mauritanie jamana bɛɛ fo a n'a ɲɛmaaw o de ye Ala sago i sago Yusuf Bathily ye kɔrɔfɔ min dɔn da ko n k'a fɔ aw ye ni ɲininkali t'i bolo o tuma an na ɲɔgɔn bila yan ayiwa karamɔgɔ kuma mɛnna an b'a fɔ Yusuf Bathily la k'ale bɛ ko k'u banban merci i Tunkara nin tun ye Boubacar Traoré karamɔgɔ Daba Tunkara ye a bɔra sisan ka kuma min fɔ a jɛlen don ŋunuŋunu tun bɛ yen k'a jira k'a fɔ ko Mauritanienkaw kan bɛ k'u ka frontière datugu ko nkalon don u y'a dayɛlɛ ka sira furan k'a jɛ pak Mali den fɛn fɛn bɛ yen i bɛ fɛ ka taa don ka taa doni ta ka bɔ ko sira dayɛlɛlen don o tuma an b'a fɔ Mauritanienkaw ye k'u ni ce sigiɲɔgɔnya la u ni ce Mali o dɛmɛli la bari hali bi n bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn ye n'o ye l'observateur ye Usmani Moriba
Bokari min ye Ibrahim Bokari Keita ka kuma don Bokari Ibrahim Bokari Keita kɔni ale ntanyana a ko waati dɔ kuma sera Bokari Tarawele min kɔni Mali masakɛ kɔrɔ Bokari ko a mana tigɛ da o da la Bokari i b'a fɛ i t'a fɛ o kuma ko min kɔni tasibila ye o ye wajibi ye Bokari Tarawele min ye duwawudon ye o ye wajibi ye sabu a ye jamana mara a ye san 7 min kɛ Bokari Tarawele ɲuman caman kɛra i n'a fɔ tiɲɛni caman kɛra a ko a bɛ gɛn don min na malidenw kun dusu kasilen b'a kɔrɔ Bokari Tarawele ni dun ye a lajɛ a kelen ma baara kɛ a ye danaya ta ka da maa dɔ de kan o maa olu ye baara kɛ ni hakilina jumɛn ye maa kelen bɛ se ko la wa a ko n'i y'a lajɛ Ibrahim Bokari Keita ka coroni caman bɛ yen maa wɛrɛ de y'a tɔgɔ ta k'a sɛgɛrɛ nka bolo maa funu a bɛ da tigi kan na parce b'a ko min ye Ibrahim Bokari Keita ye a fatura kari tɛmɛnen k'a si to san 70 ani san 6 la min ye bana kuntalajan ye Bokari Tarawele min kɔni Ibrahim Bokari Keita ye a taara da ni Mali kanu ye a taara da ni dusukolo ye Bokari Tarawele Mali janya a kun ka d'a ye a ka Mali bila jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ parce que b'a ko nka k'a dɛsɛra manifin dan y'i se o tuma min ye radio jɛgɛfɔ yɛrɛ ye Bokari Tarawele an bɛ tasibila kɛ min ye Mali masakɛ kura ye sabu jɔfɛn a bɛɛ bɛ da don dɔ taɲɛ min kɔ don taɲɛ min kɔ Ala ka hinɛ la Ala ka dayɔrɔ suma kunnafoni filanin ye an ye min bɔ l'observateur kɔnɔ Ousmane Moriba ale ka sɛbɛnni don Jabate Ousmane Moriba ka fara l'observateur maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ko ten ko Joni Jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ fɔra jago ɲuman kɔ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ka fasiri ye ni o ye Toguna A Tarawele ye Toguna A Tarawele ko sɔgɔma in na ɲininkali min bɛ ka ɲɛsin CEDEAO ni anw ka jamana marabaaw ma n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye ko yalima ko joni bɛna sɔn ka parrain fɔlɔ kɛ waasa gɛlɛya min n'o bɛ jamana in da la u bɛ se ka wuli cogo min na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa ninnu n'o ye CEDEAO jamana kuntigiw ye jamana minnu n'o fara bɛ ɲɔgɔn kan ni Mali yɛrɛ b'a la ni kɔsada in na o ye Mali sen bɔ a la i b'a ye k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye laban kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o kɛla ka bɛn janvier kalo tile 9 ma san 2022 min n'o bɔra ka kɛ Ghana faaba kɔnɔ n'o ye Accra ye ɲɛmaaya u kun di bɛ Ghana jamana kuntigi ma n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in n'o ye u ka lajɛrɛ y'a kuncɛtɔ la i b'a ye k'a fɔ ɲagili bere tala ni ka yanga anw ka jamana kuncɛ la n'i y'a lajɛ o kɔni ye hakilina minnu da n'o ye laɲiniw ye n'o bɛ kɛ gɛrɛntɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma o y'a jira k'a fɔ CEDEAO a jamana kuntigi minnu jamana minnu bɛ a kɔnɔna na o jamana den kelen na bɛɛ lajɛlen to a la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u ma se ka kalata labɛnni ko sɛbɛnfura ɲɛnɛman ci olu ma o y'a jira fana k'a fɔ min ye san 5 ye ko transition bɛna o de kɛ jamana kunna k'olu fana ka ɲagili bɛna kɛ fɛn min ye o de ye ka jamana ni k'a don bisibasa kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ o y'a jira k'a fɔ min ye CEDEAO ye o jamanadenw bɛɛ lajɛlen to a la i n'a fɔ n datula la cogo min na ko fɛn bɛɛ lajɛlen o kɔni o bɛɛ tigɛ faso Mali b'a la karangadɔw bɛɛ lajɛlen bɛ suwa jamana minnu bɛ n'o jamana faso Mali tɛnkun bɛ u la danger minnu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ k'o danger bɛɛ lajɛlen datugu wa hali min ye pankuluw ye k'a fɔ i bɛ pan ka bɔ i ka jamana kɔnɔ ka na jigin faso Mali b'a la walima ka bɔ faso Mali b'a la ka taa ni jamana dɔ la kelen kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ko o bɛ jɔ fɔlɔ min ye chronogramme raisonnable ye o kɛn bɛ k'o de laɲini ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ko nin kana maa si jawuli a ko an ka to an cogo la min ye anw ka faso Mali b'a ye an b'a fɛ a ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten de wa min ye maa ka jagoya fanga walima jagoya ko k'i b'o ta k'o labɛn k'i bɛ n'o bila anw kunna zango nin hakilina in a ma bɔ ninnu yɛrɛ la ko maa wɛrɛ dɛmɛ ninnu kɔfɛ min b'a fɛ k'i mɔnɛ bɔ anw ka jamana na n'i y'a ta k'a lajɛ nin ɲagili fɛn bɔlen ka bin karijan tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ o y'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni nali bɛ jɔ anw ka jamana kɔnɔ k'a ka ja jamana faso Mali a ka nafolo minnu bɛ BCEAO kɔnɔna na jamana ninnu kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen ko da bɛ sɔn ani bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa fɛn minnu bɛ yen fana ni o ye furaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Covid o sɛgɛsɛgɛli minɛnw o kɔni ko da tɛ sɔn o ɲɛ wa min ye produit pétrolier n'o ye tajiw ye o kɔni o bɛ don ka bɔ kɛ nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin Assimi dusu cɛ kojugu i b'a ye k'a fɔ a fana ye sɛbɛn kɛ a ye sɛbɛn kɔrɔfɔ don maa min da o de ye anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na n'o ye administration territoriale ye n'o ye Ablaye Mayiga ye o kɛlen ale de ye cɛmancɛ fanga kuma lasela ye n'o ye porte parole ye a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ min ye anw ka jamana ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan ka anw ɲɛgi k'a sɔrɔ a tɛ a kun bɔ k'anw fana y'an ka karangadɔw suwa maa tɛ don maa tɛ bɔ wa min ye
pangulu ye ni paranwa jamana ka kasronga yamoriyate ibe jigi duguma ni korofo ilaje korofo be femi vo ode ko jamana de kilna bele jele ki fanga fara nyanga bele jele ki kungli na ke kele anga ntege di nyoma tede o kan korofo yi kodo bien kura falete ta woyogo ni ya ta ka laje ali manivin taju o falendola o kololo e tani be so ko kumbo kangu fara wajina o kadida mi yeni haglay abe bla o mnen kon nana haglay na jigi yani ni sanction bele intra ta ganye shi onga jamana ma ibaye ka fo mi ye sede wa ka lajere labando kungela ka ko mi ye janvier ko le kono don tanye ibaye ka fo mi ye ma keme ani binani ani kono don ye o kunya jira ka fo ko ni olu ga mununu salo sede o jamana ko nana ko ni ko danzigila ola wa mi yu ka sorowe o bele jele da sola o bele jele dala wa ni ko fo ilaje mi ye colonel Asim Goita ye akoni ya jira ko ni sanction nunu bole ko ka bi ay bola jabarani na ka korofo chama mana aya jira ka fo jamana du adambe ula wo ye dana mi ntaka da aka mi onga jamana ye ateke masabo ye nawo yerete wanga jamana ka danye ka do dami ve abedo odeve wa mi ye sedeo ka ni tabulo ye ale ko ni ute ukodo sedeo la o sigi mbe ka ukono mi ye sigi ka kuma ye obeseka do oni nyanje tuko mene ina fo fazirike ba ya la nyine to gami mi ye fazirike ba no to kuna atrawere aya jira ka fo wati ni do na to konna na manya ka fo ni favla bele jile ya jira ka fo ku sigi ka kuma o yo lugu tabulo no sinzimbolo ye ko yele makute unyeshi nyoma ka korofo fo ka ba oni nyanje wasa jamana de munu no lu be jamana nun konna na bele jile ni ngunga sika lafiya wa ni we sebe mina ya sama ka bo nouvelle horizon konna na tuguna atrawere ka fatri bo atrawere anta o laban boliye soir de Bamako fatreba no ye laya jara laya aku jamana gouvernement nyema no ye docteur Shogel Kokala Maïga bo atrawere asigira premier ministre la nyanyo kalotana juin kalo kle wolonvla en 2021 bo atrawere Shogel Kokala Maïga Asim Goita ya wele colonel Mali chama chefanga nyema Shogel nanga dana bi ka men ye gouvernement kura ango sigi nyokon fe o baran kon nala bo atrawere uye chewta uye musota fatreba ko min ye Shogel ka gouvernement ako min koni ye kofle tama kono bori obe talike ikase ki ka tabolo laje ye paranyam ke ani min bi nye fatreba ko wati do kuma sera Shogel Kokala Maïga ye dana ta ga dam mamunuka aku tenten ku laje nin k'u ka kɛwalew lajɛ nin k'u ka pɔw lajɛ ni min ka girin ni min ka fɛgɛ parce que b'a ko o sɛgɛsɛgɛli kuma sera kalo 10 o tɛ tile 10 ye min ye jamana ka baara ye Bakari a ka kan waati ani waati ka baarakɛlaw larabili k'u lajɛ ni maa minnu n'a ka kan toli la olu ka to yen ni minnu man kan o waati sera ha olu ka gɛn dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ten dɔrɔn la y'a sɛbɛn o b'a la k'an ka nafolo ta k'a buruke a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ a y'a sɛbɛn an t'o fɛ tugun parce que b'a ko Bakari Tarawele min ye sɛbɛnnikɛla Laya Jara ye a ko Shogel Kokala Maïga a bɛ baara min na o dogolen tɛ maa la min ye diɲɛ ma don o don ye Shogel a bɛ dɔɔnin fɔ Mali ko la maaw ɲɛ b'a la Mali kɔnɔ cogo min na maaw ɲɛ b'a la Mali kɔfɛ a ko caman kun dabirilen bɛ Shogel Kokala Maïga a kɛra sababu ye ne ka fura bɔ woro caman ɲɛmɛ o kɛra min ye gundo caman bɛ Shogel Kokala Maïga a kɛra sababu ye malidenw bɔra fɛn caman kalama min ye malidenw ye u kun b'u kun fɛ ko caman na Shogel a y'a ɲɛ yɛlɛ Bakari Tarawele ni k'an tulo ma da parce que b'a ko Mali bilama a n'a kununama kelenw tɛ Shogel nale parce que b'a ko Bakari Tarawele n'i y'a lajɛ a ko ministre caman bɛ olu bɛ baara la n'i y'a lajɛ ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye parce que b'a ko ale bɛ baara min na o dogolen tɛ maa la min ye Sadio ye lakanabaaw bɛ baara min na jamana cɛmancɛ bolo la ni ka taa bila jamana kɔrɔnfɛ bolo la ko maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la ko ye ɲɛdimi o tɛ kɔnɔdimi ye parce que b'a ko ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile colonel major Daouda Ali Mohamedine a ko fana bɛ baara min na lakana baara la bi ko dogolen tɛ a ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ cɛsiri la parce que b'a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ministre des affaires étrangères de la coopération internationale Abdoulaye Diop a kɛn bɛ sababu ye bi a bɛ min kɛ avion kɔnɔ bi ala t'o kɛ duguma a bɛ avion kɔnɔ waati bɛɛ a ta kun y'o ye koyi avion ni bɔrɛndɛ bɛ na Mali sɔrɔ n'a kan ka pankulu ta ka taa fan min fɛ a bɛ taa ye a bɛ min sɔnna avion kɔnɔ a t'o sunɔgɔ a ka so o y'a taabolo ye parce que b'a ko o Tarawele Abdoulaye Diop fana ma bɔ yen a ko min ye ministre de la justice droit de l'homme n'o ye Mahamadou Kasoge ye o fana bɛ baara min na bi k'o fana dogolen tɛ ba n bɛ min f'i ɲɛna o de ye a k'i galabutigiya Zumba kule ninnu ka dossier fɛ
a daminɛ na an kɔntana mais a ko bɛ ɲini ka kumaya an bɛ fɛ ka fɔ an ka ko ka dɔgɔ b'o la ka sɔrɔ ni tulo banna baara daminɛ ni elamu minɛ k'u don ka sɔrɔ kan ka baara daminɛ ni elamu ye kuma bolo jiginna dɔɔnin Bokari Tarawele Fasiba ko a ko n'i y'a lajɛ sigasigana ni yirɛnana bɛ dɔw ka baara la n'o ye ministère de la santé Jaminatu Sangare Bokari Tarawele waati dɔ la ko keleku bɛ baara kɔnɔ Fasiba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ministre minnu fana bɛ baara la ni keleku dɔɔnin b'u ta la min kɔni ye ministère chargé de la refondation walima ministre délégué auprès du ministère de la santé chargé du développement social Umaru Imam Umaru Jara alimami ministre Fasiba ko Bokari Tarawele fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko ministre dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ tile bɔ fo ka taa yɛrɛ ni mago jɔl'u ka département na k'i b'u tɔgɔ ɲini i bɛ papier de ta Bokari Tarawele min ye faso nafolo ye k'a buruja fula ten ka sɔrɔ jaabi tɛ ka bɔ ayiwa ministère chargé de l'élevage et de la pêche Yuba Ba Yuba Ba o ko in fana e b'a dɔn min bɛ yen wa n bɛ n'o f'i ɲɛna bi o fɔ n ye min ye ministre principal ye o de tɛ Modibo Keyita ye wa o ye Modibo Keyita ye DNCC ɲɛmaakɔrɔ kosɛbɛ o fana de kɛn bɛ ka bisi basa dɔ Yuba ka taabolo la han o kɛn bɛ jiri ye k'i biri Yuba la ale ka délégué kɔni ye Yuba ye ministre plaintew hali n'a dugutaw wulila kɛrɛfɛ miiri don hali n'a dugutaw wulila ministre de b'a fɔ a bɛ taa hali n'o y'a sɔrɔ a ka taama tɛ an ka cɛw fɔ ɲɔgɔn ye o tuma min ye jamana ɲɛmaaw ye Sogɛli Kokala Mayiga kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a fɔ a ye ka nɔgɔ bɔ a la Yuba Ba n'o ye ministre délégué ye n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ jɛgɛ mɔni ma ale n'an ka baganko ma Bokari Tarawele k'a jɔ se tɛ ka ngolofa Fasiba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ministère de la promotion de la femme de l'enfant de la famille k'o fana jɔ se tɛ ka ngolofa Fasiba ko a ko n'i y'a la ministre wɛrɛ bɛ yen ko nafa kisɛ kelen t'olu ka toli la dɛ n'o ye ministère de l'éducation nationale la DDO tɛ DDO Fasiba ko a ko ministère de l'enseignement supérieur Bokari min kɔni ye ministère des affaires foncières ye a ko n'i y'a lajɛ Bokari Tarawele k'ulu kɔni fana bɛ ka nɔ bɔ dɔɔnin dɔɔnin Fasiba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ ministre dɔw bɛ yen k'ulu kɔni bɛ k'u yɛrɛ de yira waati bɛɛ o tuma i b'a fɔ ko seliba kalo o ye ministère de la jeunesse ye et des sports ye Musa Atayɛrɛ a fɔra ta Musa Atayɛrɛ a bɛ baara la han nka yɛrɛ ka ca baara o ko tɛ waati dɔw la yɛrɛ fɔ ka fisa dɛ o tuma kuma dɔ la foli to an mako ye karamɔgɔ daba ɲuman kana e k'i ka baara kɛ dɔrɔn e k'a tɔn ma i bɛ cogo cogo anw de b'a lamaga nka maliyɛn waati dɔlɔman bɛ yen n'i ye fɛn dɔw kɛ n'i m'o fɔ i yɛrɛ ye maa tɛ sɔn k'i da minnu bɛ fɛ k'i senkɔrɔma cɛ a ma nɔgɔ dɛ a k'a tɔn ma n'a ka timi walima n'a ka go a k'o tɔn ma dɔrɔn Fasiba ko Bokari Tarawele min ye Musa Atayɛrɛ ye a ko k'ale kɔni bɛ yira la o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ministre des infrastructures ye Bokari Tarawele ko fana bɛ yira la o tuma ko taa tɛ ka bɔ sisi tɛ ka bɔ Dayiru muso kɛ Madina kɛ l'équipement infrastructure n'a ye mankan ja nɔfɛ i b'a ye a b'a ka maaw bila ka taa an ka goudron fan dɔw kole o tɛ fɛn bɛɛ tɛ fɛɛrɛ yan mais comment a sera ninnu ka dilan yanni samiyɛ kura an b'o de laɲini n'o tɛ an ka mobiliw ni motow bɛɛ lajɛlen tiɲɛna waati min bɛ bɛɛ la sisan y'o don dɛ Bokari Tarawele Laya Jara ko a ko siga tɛ min na min ye ministre k'u lɛra wuli k'u lajɛ u ka kɛwalew k'a dɔn ni min bɛ baara la ni min tɛ baara la Bokari Tarawele ko ministre ɲɛma dɔw tɛmɛna Mamadu Tumani Ture tile la olu ka baaraw kun don kosɛbɛ Bokari Tarawele min ye Laya ye o tuma ko Sogɛli Kokala Mayiga a k'a lajɛ a ka sigi ka jateminɛ kɛ n'o tɛ Laya ka ministre fɔlen na Buwa Jabate ministre de la santé développement social a fana baara a bɛ baara la dɛ hali n'a sɔrɔla majɛ bɛ fan dɔw fɛ a nafura dama ni sisan cɛ e ye santé mɔgɔw taalen grève la wa grève kɔgɔ joli kɛla a baden bɛ yen a fɔra a kɛla wa n'i ko i b'o dan bi i b'o dan fɔlɔ ma na ka bila lapitaniso ninnu caman kɔnɔ o kɛra nka grève bɛ dɛ ayiwa Bokari Tarawele Laya ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye jamana ye a bɛ ɲagili bolo Bokari Tarawele jamana bɛ ɲagili bolo ni ka jamana k'a lawuli k'a jɔ a sen kan Bokari Tarawele ka jamana k'a furan k'a jɛ k'a kɛ jamanadenw sago ye fo ministre ka sɔrɔ ministre minnu bɛ se ka jamanadenw ka hakilina baara kɛ o tuma min ye Sogɛli Kokala Mayiga k'a kana ɲɛda lajɛ dɛ a kana tɔgɔ lajɛ dɛ a ka mɔgɔninfin ka kɛwale de lajɛ minnu bɛ taa yɛrɛ yɛrɛ la ko maliden ye miliyɔn 20 ye Bokari a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka tiɲɛ ko ye maaw bɛ yen maa minnu bɛ
sɔrɔdasi baara la jamajɛ baara faso kanu baara Bubakari Tarawele ko o ko in tɛ ban jamana in kɔnɔ wa n'o bɛ kɛ Buwa Jabate o mɔgɔ caman ba den de bi a tɛ ban yɛrɛ an kunjo Ligue Togo a bɛ se ka ministre de la santé y'a kɛ o ye tiɲɛ a bɛ se ka bila jɔyɔrɔ wɛrɛw fana na awɔ Bubakari Tarawele o kuma ko waati dɔ kuma sera min ye Choguel Kokala Mayiga a bɛ ka baara kɛ dɛ nka k'a kelen tɛ se ko la maa minnu bilala jɔyɔrɔ minnu na k'olu fana kan k'u jeni yɔrɔ fin kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate cɛ ka pib k'a ka préférence lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye njɔ Bubakari i tigɛ don Buwa Jabate namu u ko ten maa min ka saraka maa bɔ Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma wajibi ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako o don soir de Bamako Umaru Ongoyiba nin ye a ka fasiri ye ko n'a jala k'a bɛ se fila min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye e k'o t'a la ka tasuma da min ye Bamanjilakaw kunjɛla ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Umaru Ongoyiba ye a ko k'olu ye anw ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso u y'u ka sɛbɛn dɔ sɔrɔ n'o bɛ communiqué dɔ kofɔ o communiqué kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes ye o ye wulikajɔ caman kɛ o wulikajɔ n'i y'a ta k'a lajɛ sɛbɛnfura in yɛrɛ n'o ye communiqué in ye a dilanna ka bɛn ni janvier kalo tile 16 ye san 2022 wa min ye IRC militaire ye n'o ye finitigilakaw ka ɲɛmaya bulon ye a y'a jira k'a fɔ min ye dadige k'o kɔni b'a la ka taa ka groupes armés terroristes sɛgɛrɛ koyi n'i y'a lajɛ min ye janvier kalo tile 12 ye min ye anw ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛdenw ye u ye baara caman kɛ u ye farabu dɔw kɛ minnu n'o bɔla ka kɛ zone kɔnɔna na n'o ye an ka jamana fan dɔw ye ni o bɛ zone de Sama ko fɔ Soso ka taa se Logori ma u bɛɛ lajɛlen bɛ Bangasi mara o kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ kokura min ye halisa finitigilakaw ka ɲɛmaya bulon ye o y'a jira k'a fɔ min ye Katibadi Masina ye o farabu ninnu senfɛ Bangasi cercle la i b'a ye k'a fɔ min ye maa kolo girin dɔ ye n'o ye Iyad Agali ka samase dɔ ye o kɔni o tola a la min ye Usumani Sidibe ye i bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bobala a n'a nɔfɛ maa caman bɛ yen n'o ye Bamanjiya fari dan bɛ u fɛ n'an b'u ma nanzarakan na ko terroristes olu kɔni ni kɛnɛ karabala wa n'i y'a jira k'a fɔ a bilanta bila a bɛ ni filan cɛ bawo min ye anw ka jamana finitigilakaw ye taabolow falela kɛlɛ kɛcogow falela fɛɛrɛkɔrɔw dila u ma min ye anw ka sanfɛ pankuru ninnu ye olu kɔni yara sanfɛ u bɛ nɛgɛden de yara e ma fama k'a mɛn k'a fɔ an bisi ka di walima an taara Beni a ti ye bilen e ma fama a ti ye bilen wa an dusu sumana pewu wa diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara forces armées maliennes ka wulikajɔ kan min ye sibiri dɔ ye n'o bɛnna janvier kalo tile 15 ma san 2022 min ye halisa communiqué b'a la k'a maana a y'a jira k'a fɔ min ye opération kɛlɛtigi ye o ye offensive dɔ kɛ o offensive senfɛ o ye munumunu salo kɛ Jabali zone kɔnɔna na min filɛ nin ye Ɲɔnɔ cercle la wa min y'an ka forces armées maliennes ye u kɔni u ka wulikajɔ senfɛ e ko u ma anw nin Bamanjilaka ninnu u ka base logistique u daga yɔrɔ juguba minnu n'u bɛ dogo la ye gundo la i b'a ye k'a fɔ o y'o bɛɛ lajɛlen filenkolonjini k'a da kolonji maa kofɔlen ninnu u b'a la k'u yɛrɛ ɲini kɔsada in na o sɛbɛn tɛ sɛbɛn in kɔrɔ koyi k'an ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ Bamanjilakaw ala ni gɛrɛntɛ t'an bɛ k'u sɛgɛrɛ faamaw fɛ sisan i b'a ye k'a fɔ u ye danganajura ni gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin dugu minnu ma dɛ o t'an bɛ fɛn sɔrɔnalidon yɔrɔ ɲini olu de u bɛ dogo yɔrɔ de kan ka ɲini nafolo minnu b'u bolo ka d'u ma o dugudenw fana hakili ɲuman jamanaden ɲumanw don u y'a jira k'a fɔ a ye mun k'anw na waati tɛmɛnlenw na anw kɔni an t'aw dogo faamaw na tugun min ye forces armées maliennes ye kunnafoni ɲuman a b'u dɛmɛ u ka baara la wa halisa min ye an ka nin finitigilakaw ka ɲɛmaya bulon ye u ko k'a minɛ i n'a fɔ hakilinajigi k'a minɛ janvier kalo tile 8 la ka taa se a tile 10 ma san 2022 min ye tasuma ye o y'o da Bamanjilaka kan Bamanjilaka ka base o minnu filɛ nin ye Sama kɔnɔna i n'a fɔ n da tula la cogo min na k'a filenkolonjini k'a da kolonci min ye terroriste ka maa 26 ye k'olu kɔni k'u tɛgɛ kɛ u ku ye min ye janvier kalo tile 9 ye san 2022 halisa n'i y'a b'a ye k'a fɔ min ye opération de reconnaissance ye ka munumunu salo kɛ anw ka marabolo kunna n'o ye Sikaso mara ye o kɔni min y'an ka forces armées maliennes ye u kɔni u ye yɔrɔ caman bɛ yen n'o ye kulujugu ninnu ye u wo kɔnɔna ninnu u ye mugu de bila ka suru ka don o kulu ninnu na k'a kulu ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɛ cɛncɛn ye maa minnu bɛ yen n'o ye Bamanjilakaw n'u dogow bɛ yɔrɔ ninnu na k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ni kɛnɛ ka nin karaba n'i y'a ta k'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ kɔsada in na walima nin kalo damadɔ laban in na min ye anw ka finitigilakaw ye o kɔni ni kunnawolo bɛ ɲɔgɔn
mana sanga na ka wati min ngoni ngame sabu ye kanga jamana de kilna bele jile hagli zigi wa mba jiro la fana ka fo malide chamani musuma bele jile mbe ukobi ambe ukoshini wa mi ye wulika joyo mana sabati su o mana sabati tle jamana de jo ambe ukogoro wa mi ye mawara o be sanga na ande me baraina ga mi ye on yera ga force zerme maliani ju malie o lu koni mbe wulika jo mi na azingoro makanga dondo wa mi ye majugu ye munu mbe kuna funi langolo ndaga on ga fini dilaga o zagere o korofo yi ambele jile ko konko black refe mi uka bara ye ku deme ala no de kuna funi salma dili ye uma ni nguye umar ongo baga sebe aya mi zama ga bo sorde mako konna wotrobre ne ben tiga don jona mali tribune wotroba no ye e kureshi sise ako angata URD tona wari no ye bolo di nyoma tonye ako ni alama jango ke wotrobre e gela jugu mumbe okuma min koni ye doye bogade kulubi songo kodo toyi na koy wotroba ko ako min ye jokum franchen ye ako min koni URD ye aye kongere do ke kongere mun kera wotrobre nyigi ngera kongere na wotroba ko kongere koni kera ni akilina doye ako ni ye jetimine yasa laje bolo dalin ka ke wotrobre ma saba fo ma flaka jenaye wotrobre min ye bureau politique national ye wotrobre ko bare makeno ye koy sabo min koni ma saba mafla ulu togo koni sebena wotrobre sigasigalu nana ke min ye kureshi sise ka yira ka fo ma do koni be kulu togo sebena fo chien chama do yera be kulu salen do bela ulu togo be sebe frala tato so wala shuka dasawa nyani meni majanye wotrobre kureshi ko ako ni ya laje kongren koni kera kongren bane wotrobre mamunu tume kongre kene kan u benane aye minye gonyo kulubali ye kuma ko de kera URD nyema kuraye mela sise ale norobla Fasiba ko Sumaila ntane mami tume Sumaila ka joro falila no ye ninga tebeni parti chamanche barala wotorore ko ali no tugo seben fro kono sabu ale ye premier vice president ye dangam folo joro mo babulo okuma min ko ni parti ka nyemo ta wotorore ko jamakulu jena no ye professeur Salfu Sanoye Fasiba ko menye togoroba ale de fin fi manje nindo menye professeur Salfu Sanogo wotorore ka tabla URD tondo na uya yira ka fo menye Sumaila ntane uku tiga di nyogoma uka basiki boloda okuma janko yele kana ke ula ba ko ko kunyi aminan dajingena mado ko ni be botoro le pulu ko ni bulla furugula botoro le ninka nyema ya kusiki ko kurake kasro makeni parti re bureau politique kan aklinai fasiba ko agodi joni be ni ko njula inigali ako sika ko ni te bori min ko ni na foloye okuma ko duni kan o baraw de be ka boloda o de be na tointi na folo mayne Fasiba ko wotorole minye kureshi sise aye telefone ci kanyeshi Sumaila akadema ma okuma ka yira ka foni sama ni mu besina mbeni kongre la ntala oka akilna yemuye minye Sumaila ka demaya madame Sise min koni ye Asan Traoré ako on tani fan flash fait ujo on te machiko an ko ko URD ka ben URD ka basigi URD ka ke URD tondon sakoye o bisika ke ni shera ni tabolo ni akilnamu ye an bodi no fe ni mami mbo akilnaka o kuma ina on be nyoanye ni to akilnaka ina on ti nyoanye akuma fle de fasiba ko agodi wotorode min ko ne nyingali tara professeur Salfu Sanogo ka fanfela mawye sabu luma ye kongre la u ya yira ka fa ko ni kongre ye bilikan boli ye ko ibi danro don nyogala sodu mamun ye ni ko wotorode bado katibo karla ni kan tenesro sabu min ye ko critique la mago ye u bina la ni ke tlefle na ko URD bina la je belibele do boloda wotorode tlefle na u bunu tada bogo jinnu kloka u ka la je jona seben fura munun ngana ka ta kongre na o kuma ka bela je le chien ka bange ayo kubowa okuma ko kongren ko ne abina annulé kuma gwanyo be klefla nyema de lawo adina ke bandaw ka gouvernement bandaw numéro 2 gouvernement numéro 2 munu ngera ministre odoyo manya fio anga mo labele nga cha ngamna sagado hurula ka ninga vote kwa ko ba ado nyeji chara do akogela mo bi ni sonjala kasinga ko tiya wotorode nala mi da femi ngama bwa ni ku ba karaba mai o chen mai ne abela jelembe blala wotorode kureshi ko
a ko siga kɔni tɛ min na tile fila in na Bubakari Tarawele min ye kiiri tigɛlamɔgɔw ye o tuma min ye professeur Salifu Sanogo ka maaw ye u bɛn'u ka laɲini kɛ Bubakari Tarawele ko nin ko in kɔni a tɛna taa yɔrɔ la Bubakari Tarawele ni Ala ma kunnaja Bubakari maa minnu ye nin ko in kɛ u bɛ bila kiiritigɛlaw ka bolo kan walima u b'u kɔ don tɔn in na Bubakari Tarawele n'i y'a lajɛ dibi dɔ fɛ a ko min kɔni ye nafolo dɔ bɛ n'olu dunkan fɔra Bubakari Tarawele ko nin y'o baaraw de ye parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na a ko tile fila in na i bɛ n'i sigi ka kunkan dɔ mɛn URD kɔnɔ ko URD a ti ci URD k'a bɛ kɛ URD tɔndenw ka hakilina ye o tuma maa minnu bɛ fɛ ka na ni hakilina kura URD kɔnɔ Bubakari Tarawele ko n'u ma ta URD ka dabada ma o tuma k'u b'u kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni nin tɛ CEDEAO système ye URD kɔnɔ sa wa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli don Mali tribune an b'u fo ka fasirikɛba Kuresi an b'a fana fo Bɔ Jabate n tɛgɛ bila n k'i sɔn n m'a ɲumanya tɛ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'alerte nin ye maa min ka fasiri o ye Bazumana Kane ye Bazumana Kane ko yalima anw ka commerçant k'u bɛ k'u bara bɔ anw na wa walima k'a ko kɛn bɛ cogoya jumɛn na n'i y'a ta k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO o jamanakuntigiw farala ɲɔgɔn kan o tɔnjɛkulu kɔnɔna na ni k'u ka ɲɔgɔn ye kɛ karijan tɛmɛlen ka bɛn jamɛkalo tile 9 ma san 2022 ɲagili bere min n'o ta la ka yanga anw ka jamana kan n'i y'a ta k'a lajɛ a tɛ taa gɛlɛya ni kɔlɔlɔ kɔ nka min ye jamanadenw ye n'an farala ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an hakilinaw kɛ kelen ye a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya in caman bɛ yen a bɛ fo an na nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dadumunifɛnw ye o feerebaw grossistes fara détaillants kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye layirukan kɔni ta an ka camancɛla fanga ɲɛmaaw ye o kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye o boloda k'a fɔ ko min ye dadumunifɛnw ye ko foyi tɛ fara u sɔngɔ kan min ye sanction ye a nana fɛnw sɔngɔ sɔrɔ cogo min na a bɛ to ten ko foyi tɛ fara kan fo ka taa fɔ ɲagili ninnu u bere u wulila ka bɔ an kun na n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Bazumana Kane ka kɔrɔfɔ ye a ko min ye an ka nin commerçant ninnu ye grossistes fara détaillants kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɔrɔfɔ bɔ ni ka bin kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Mama Ɲangadu ye ale min ye sukaro an b'o dun an ka dumuniw na ale de ye olu ka jɛkuluba o président ye Mama Ɲangadu ale kɔni y'a jira sibiri tɛmɛlen ɲamɛkɛlo tile 15 san 2022 k'a jira k'a fɔ min ye ale ka tɔn n'a a tɔndenw ye u kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ sukaro min n'o bɛ faso Maliba kɔnɔna na dɔ tɛ fara a hakɛ kan dɔ tɛ fara a sɔngɔ kan wa min ye sukaro ye ko bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔman na wa ale fana ka kɔrɔfɔ baale min ye syndicat des commerçants détaillants du Mali Sinakodem Semaru Sakɔ o fana ye a jira ORTM Jabarani plateau sanfɛla la k'a fɔ ko foyi tɛ fara dadumunifɛnw sɔngɔ kan nka ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ Bazumana Kane ka fɔ la o ko nin kɔrɔfɔ in ko sugo kan don ko bawo nin kɔrɔfɔ bɔ ka bɛn o dugujɛ bɛɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye commerçant ninnu ye n'i taara u ka butigiw walima u ka magasinw na o kɔni fɛn minnu n'olu tun bɛ feere 50 dɛ o bɛɛ lajɛlen kɛra 60 ye fo ka se 100 ma min bɛ feere 100 dɔ farala o kan dɔrɔmɛ 20 fɔ 40 maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima jamana commerçant u tɛ jamana in hinɛ minɛ wa walima nafolo de kɛn bɛ sababu ye k'u hakiliw n'u dusukun fiyɛ wa ka taa sɔrɔ n'an ka misiriw églises fara misiriw kan ni o kɔni o seli waatiw sera o bɛ taa nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ i b'a fɔ ko diinɛmaw don ka taa sɔrɔ u dogo bɛ diinɛw kɔfɛ k'a sɔrɔ taabolo min bɛ u la ko fɛn min don ko ɲuman tɛ wa n'i ye nafolojugu fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa kuncɛ fɛn min na i yɛrɛ b'o dɔn bawo min ye nafolo kasara ye o na don i ka fɛnw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ban maaninfin joli salolen ka fara ɲɔgɔn kan ko nafolo a bɛ taa wolo fɛn min na o tɛ foyi ye ni kumasulu tɛ an ka commerçants Bazumana Kane ka fɔ la k'u ka sabali min ye nin waatinin ye tɔnɔ min n'o bɛ nin waatinin bɛna kɛ sababu ye ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan k'a t'i kɛ foyi wa n'i y'i hinɛna maaw na waati in kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye Masa Rahamani yɛrɛ ka dɔ fara i ka nafolo jidili kan wa min ye taabolo caman ye k'an kan k'o fɛɛrɛ tigɛ k'o boloda wa min ye an ka jɛkulu min n'o a fɔ jamana cakɛda bolofara min bɛ yen n'o ye DGCC ye o ɲɛmaaw ani o baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la wa min ye butigi minnu bɛ yen n'a jira la k'a fɔ ko a fɔ jamana y'a jira k'a fɔ nin man ka tɛmɛ ni sɔngɔ in kan k'a man ka tɛmɛ o kan wa taabolo caman bɛ yen k'o kan ka don bɛrɛ la k'a fɔ an bɛ maa dɔw fana ci o ka kɛ maa jɛlenw ye minnu bɛ taa nin priko ninnu sɛgɛsɛgɛ ka na ni kuma hakika ye o bɛ kɛ sababu ye ka jamana ni k'a bɔ denkan dɔ la yanni transition in a ɲɛgili bere a bɛ se ka wuli ka bɔ an kun jama cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Bazumana Kane a ka wuli ka jɔ l'alerte an b'u fɔ Bubakari kuma ka ɲi an bɛ dɛgɛ min nka yanni an bɛ taa arajo jɛgɛfɔ ɲɛmayaso ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan taxibolila dɔ nana dɔ ka saki belebele di jɛgɛfɔ la yan ayiwa saki in kan papiyeni dɔ b'a la ko Bamakɔ o tuma taxibolila kɔni nana saki in di yan a ma kɛ Ala ye k'a dɔn maa min y'a bila kun sabu k'ale ta yɔrɔ ka ca o tuma na kɛ ni saki in bɔra aéroport la o tuma minɛn minnu b'a kɔnɔ minɛn nafamaw don fini ka taa bila fɛn wɛrɛ la ni maa min kɔni ka saki giriman tununi la finman don
finiw b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ i sen fɛ i kana jɛgɛ fɔ la ayi se fa dalu ka y'i bolo dɛ kosɛbɛ i panga na fa fura ko sagi finman bɛ yan fini ni baya ni kalabaya f'i ka bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban ayiwa a nafolo ka ca a fɛn ka nafa ka bon kosɛbɛ baro maliyɛn maa tɛ maliyɛn sugu dɔ la kosɛbɛ o tuma ko ala ka sagi don a tigi garisɛgɛ la o tuma an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Wajabate namu afel boku mun gani foli duma an ba ta kan ga musoroba ima ta gare hali diko maiga badiko maiga bordorore ne ben tigɛ do ado la référence fasirba n'o ye Ali Cissé ayiwa A Cissé ana kɛ Ali ye o do wa an ka taa fasirba ko agodi bordorore Modibo Sidibe n'o ye far an ka wuli wari Modibo Sidibe a ka congrès ba filanan bolo dara fasirba ko jɔkun furancɛ in na min ye dagaba kun lamagalen bɛ min ye far an ka wuli a kanubaga a lafasabaw bordorore Centre International de Conférence de Bamako la Sibirido wari min ye kɛnɛ ye a dayɛlɛ la jama a bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma nin kana congrès baara la congrès in a kɛnɛ sigilen wari k'a kɛra hɛrɛ ni karama ye o tuma kɛlɛmakɛ wɔyɔmakɛ fasirba ko jamatigi o ye maa min ye o de ye fara an ka wuli président ba ye n'o ye Modibo Cissé Modibo Sidibe a bɛɛ fila o ye o Cissé ni Sidibe a bɛɛ fila fana Sidibe dun awɔ wasalakaw ka Modibo i bɛ wasala yɔrɔ dɔn ayi n t'o yɔrɔ dɔn o tuma campagne présidentielle tɛmɛna k'i to min aw dun bɛ a to an ma nɔfɛ Jarakɛ a ka tiɲɛ m'a f'i ye min ka slogan kun ye wasala Modibo m'a f'i ye a ye namaga ko ye politique fasirba ko Bɔgɔ Tarawele min ye Modibo Sidibe badabada Modibo Sidibe kan kelentigi Modibo Sidibe Bɔgɔ Tarawele a ka congrès ka kɛnɛ sigira hɛrɛ la wari a ye baara in daminɛ ni foli ni tanu ye ni ka congrès-kɛlaw sɛgɛrɛ Bɔgɔ Tarawele maa o maa bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ka na a ko baara in k'a bɛ tila ka donkan kɛ ni min ye o de ye Mali a bɛ dangana mun kɔnɔ an bɛ don min na ko bi Mali bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ɲangili fila tɛmɛ kan sɛgɛrɛ n'o ye UEMOA ni CEDEAO ye Bɔgɔ Tarawele ko jamana in t'a yɛrɛ bolo o tuma min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen an ka kɛ cɛ kelen ye ni k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔn minɛ yaasa an bɛ se ka bɔ nin waati gɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ fasirba ko min ye fari an ka wuli ye Modibo Sidibe Bɔgɔri k'a ka kunkilenna a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye sɛbɛnfura kɛ sɛbɛnfura in o ye bolodako 3 ye bolodako fɔlɔ o ye k'a yira k'a fɔ ale ka tɔn o ye ɲɔgɔn dɛmɛ Bɔgɔri min ye bɛɛjɛ fanga ye o bɛ se ka sabati cogo min na Bɔgɔri o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ka kunkilenna filanan o ye min kɔni ye san 2030 Bɔgɔ Tarawele jamana in kan ka jɔ ni hakilina mun ye o dabali n'o fɛɛrɛ fɛn o fɛn kan ka kɛ yanni 2030 cɛ k'u tilal'o bɛɛ la fasirba ko min ye tako sabanan ye o ye kunkilenna min ye o de ye hali bi fari an ka wuli ŋaniya minnu bɛ a la o tuma min kɔni ngwara dali a y'i ka kunkilenna kɛ n'o ye nka ko ngwara da mun don juguya tɛ jamana ɲɛmɔgɔ maa minnu bolo bɛ jamana mara la Bɔgɔ Tarawele ni k'o ka baara dɔntɔlima a nɔfɛ ni minɛn da jiginna u kan ka min fɔ u kan ka min kɛ Bɔgɔ k'u b'o kɛ olu ka ngwara da bɛ bila o minɛn kɔnɔ n'o tɛ ko ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ tɛ fasirba ko min ye Modibo Sidibe fari an ka wuli ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ɲangili mun taara ka Mali sɛgɛrɛ jamana in ka goni an bɛ don min na ko bi jamana in ka kalan nka ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o tuma kunkilenna mun bɛ olu la Bɔgɔ Tarawele hali bi olu bɛ t'u ka kunkilenna kan ko ye a ko waati dɔw tɛmɛna u ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigi n'o ye NPP ye Bɔgɔri min ye o ka kunkilenna o ti dɔwɛrɛ ye ni maa minnu bɛ o tɔn kɔnɔna la Bɔgɔri janko ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na fasirba ko a ko Modibo Sidibe a ko olu ka tɔn banbannen don tɔn giriman don an ka jamana kɔnɔna la o tuma min ye fari an ka wuli ye kunkilenna ni laɲini minnu b'a bolo o de ye don n'a nataw la k'a daminɛ maire kalafili député kalafili ni ka taa bila masakɛ kalafili la u jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya o la cogo min na sabu danba la u tigɛlen b'a kan jamakulu mun bɛ Modibo Sidibe kɔ hakilina mun bɛ a la Modibo Sidibe faso kanu mun b'a la Bɔgɔ Tarawele k'u tɛna fɔ u jigi kɔ fiyewu kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la référence kɔnɔ A Cissé ale ka sɛbɛnni don Cissé k'a fɔ ka référence maa bɛɛ lajɛlen fo a n'a ɲɛmaa n'o ye Bɔkar Jara ye Wajabate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau min ye Y Dumbuya n'o ye Yakuba ye nin ye a ka fasiri ye Yakubu ko min ye anw ka karamɔgɔnin ko u ka jɛkuluba ye n'o ye association nationale des chasseurs du Mali ANACMA o kɔni sibiri tɛmɛlen n'o bɛnna janvier kalo tile 15 ma san 2022 Mémorial Modibo Keita ɲɔgɔn kɛso kɔnɔna na u ye kunnafoni di baro kɛ kunnafoni di baro a sigila ka ɲɛsin don kibaru tilamɔgɔw ma
min zeve bai ka fo uyuka zingormadondo wale oyo o lakuraya kan yeshi an ga kuma jara fanga nyamo ma min wani ka sangani sai da ga dandama wale ni nyagili mi da me kan yeshi an ga jamana ma ko ya jira ga fo ko ni ta ko benda yi ko jamana be danga mi na ko bele jile de ka gi fanga fara nyanga medina nawo ndedina nawo mana ga fo va ve ni ko ni malide be e ka nga fara mato ka wata mi ye gele yi abete ka nyonga bo jamana dala chuko mi ye tabulo ye o ko ni mbola ni ka sanzalama ka sarada o ka secretary general fe no ye jawi etrawre ale a jira ka krofo kono ka fo dongi warot la mo welela ka kuno foni da utloka mi ye transition ye o ko ku be jamana nyamo ko bi o be o ko shini wa mi ye sede o ka grande ye ku go ku be na baba o ye baba le ka mi ta ka nyeshi o ma sanction itale ko no de ko forza na tanto de la sede o ko na tu kono kala ka jigu kono unu ya ke ku be nimiza ko ba o mi ye uluga jaguli ko ni o be onga jamana frendi la ko wa mi ye jamana ka lakanai ko no o farida be ulu fe abe wati jambo wa uyu uto la sili seve ku datu korofo dola mi ngoni ngelo ga la jere labai no yo o ka conference o yo conference de bado ke uti kalo san 2021 tebelena o yo korofo ni la yini do ke o konna na no recommendation ai o la yini seve ibai ka fo ya jira ka fo ku ni onga frendi la gawo o ya jira ka fo barage nyoya ka teme uni nyonje mi ye bara ye bamajila ka be se ka gwenchi kumna ka bo jamana konna na ka danzigi aka bamajia wala ko kela o be se ka boloda chukumina wala yini fulana mu ye fami o de ye onga donzo karamo ni ko atilama munu no lu munena onga frendi la gawo fe o marambe onga famo bulo ulu be se ka bla chukumina o ko mi ye marfa mina mi no fana kumbe sena ko donzo mina ku ka marfa bosula ko ka marfa ka sigi uma o ka la yini ye mi na bola ka ke utukalo temele san 2021 mi ngoni zeve o ye la yini ba cha mange ka o ya fen ka hagil no ni ka kuraya ka fo o be chama tradition mo ko be o be o ko shini wa mi sedewe o ka tabulu no ka babalika ko ka ku sama ka bo onga jimanaka wa mi onga jimana ye clear bebea bade ani beni clear wa mani vungle na ye kele amino ye kele wa mami ni kweta ove ye jimana juwe o ina gwe ga bo jimana ngona ni ngwe sebe mi na ya sama ka bo lendi ka ter juro ni bo konna na yakuba dumuya aka fasiri yakuba dumuya amba fo no ye benge yakuba ye ka dumuya otoro de kuna fonu to bambulo koro no boranga nyema so kono ni yo minen shani ne dore tambulo wala ni mondo barkada foli anin tanni ka bela jele segere krengrena la bori ame kabala mali o nyema banno ye batugune jakte otoro de amba fo kabala mali atumflani hippodrome na luna parki galagadala o kuma ka butigi belebelen yele manati tibugula yani be do muroba bugudron école alinura inu mambulo fe bisungo ledro kabala mali o kuma butigi beleleben a tengune be yena a nyema banno e batugune jakte amba fo ka wala nyumondo o kuma dangoro bani alebe masigi no Idrissa Kone o kuma ko biabe o kuma madukula bana o kuma minye taji frela doye amba fo anaka jama bela jile o kuma dangoro bani alibi masigi no ye Yusufu Aidara ye entreprise Yusufu Aidara ale yo nyema baye anaka chede no ye Idrissa Kulubali ko ma ko nuro o kuma mba fo dante folumna masigi ka tabla murila dangoro bani abe Maroc no chef escadron la sanata baketa commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako kan konna la amana ka chedum bela jelen fo elajo benye nyare zeniti ere amba fo maestro 3 ciseaux d'or grand jawuso o kuma kunu jawuso bi jawuso kekele o kuma bolo chama o kuma ni wati la be tabali la be ka tiga tugo na be ka tiga amba fo anaka chedo radio fafike directeur du programme zindaw amba fo katabla ou ka association de meton nyema ba ya blanche daw o kuma minye peteso edugula ngani wati la be Bamako ya o kuma ko ya ka bismillah transiteur ali kuma la transiteur ali nyema ba amba fo dante fulum na medina ko rasugula seni ci commune en fene nyema do lajo Mohamed Sako holding nyema ba député Ousmane Kone wati lambu bela jelen fo Sako holding konna la o kuma minye foli ani tamniye bari ko lase bela jelema e ko todi boje wate nun bela jelen folengo min da etaka o de boutique électronique de la nation banyama bafo Umar Jana abadon be ne boutique bayngon nana électronique mena suga bela jelen ni bañi ni wulla ka se ba ko jigoro ni goron bayndala ibe usoro ye me Mahamadou Edumia ye imam Mamadou ko ka chauffeur gado ban la mamba fana fo ka ta se mi Abdourahmane Estan wo ye chargé de projet do Ajerotila amba fana fo ban la me yani sa ko Abdou Salam warme digitigu do kala ban goro e tournana abu bela
lajɛlen fo an kunjo Ligue Togo a sigin bɛ a ka bureau ba in kɔnɔ Maison des Aînés na a bɛ jɛmu in a tɛ pan a kan min ye Amadu Togola ye Togola Couture Mercerie Togola nin bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ka magan ye Ɲamakɔrɔ kurani sarababilenba in da la an bɛ a fana fo min ye Miseli Gundo ye o bɛ a bolo fo ka taa se min ye Amara Samake ye maire signataire do Ɲamakɔrɔ mairie-ba kɔnɔna na an bɛ a fana fo établissement Sonor Frère Abibo Samoura an bɛ a foro a n'a a baarakɛɲɔgɔnw fo ka taa se min ye Bakari Sidi Jabate ma chef sécurité physique du personnel BDMSA an b'a fana fo lieutenant Dawuda Adama Traoré chef délégation judiciaire kun do 7e arrondissement na bibi na a bɛ jamana ka baara la taamana jamana yɛrɛ kɔnɔ an b'a fo yan fo o ye yɔrɔ la min ye major de police Gawusu Jalo ye section carte d'identité 7e arrondissement jɛmu in tɛ pan a kan fulakɛ an bɛ foli lase a ma ayiwa Bakari nin ye kunnafoni damadɔ joona joona yan'an bɛ sigiyɔrɔ bila Burapile n'a ka jama ye min ye alisilamɛw ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan dɔrɔmɛ ma nɔgɔn 1000 man ca olu bɛ u ka misiri jɔli la n'o ye Mosquée Alimu Barakatu ye a filɛ nin Moribabugu araye kɔfɛ ko u bɛɛ mago bɛ dɛmɛ na o kuma jɛrɛjɛkulu sigilen bɛ janko baara bɛ se ka kɛ ka ɲa n'o ye Mambi Traoré ale ye jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa ye i bɛ se ka wele a ka taa minɛ walima k'a bila Orange Money na 76 03 04 Sima cɛncɛn nɛgɛ bɛlɛ walima yiri walima warimugujɛ o kuma k'a bɛɛ lajɛlen kanunen don Bɔjabate an bɛ min da o kan nin ye Hamadi Traoré ni ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ hippodrome 2 ma a ko a b'a da Bamakɔ n'a lamini kilo kan k'a fɔ a ka mobili tile a ɲinɛna a kɔ taxi dɔ kɔnɔna na mobili min n'a marqué Golf Polo ye k'a baara a fɛ tile in tunun'a na min ye juma tɛmɛlen ye k'a to taxi dɔ de kɔnɔna na min kɔni n'a kun y'o ta k'i kunda boulevard de l'Indépendance kan ka taa jamana ka baara la wa k'a b'a ɲini taximani fɛ ni a ye a ka nin mobili in ye n'o ye marque Golf Polo ye a k'i jija k'i sen fa biribiri ka na radio jɛgɛfɔ la walima a ka weleli kɛ 20 24 98 98 min n'a m'o si lasɔrɔ a ka Amadi Traoré a ka a fana wele a ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira la 73 68 74 59 walima 73 01 75 10 faamuyali ko ɲuman o d'an bɛ communiquer. Association des menuisiers et constructeurs métalliques de la commune 1 du district de Bamako n'o ye commune 1 Sudaru ye ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan o kuma ko olu bɛna u ka san lajɛba boloda assemblée générale a bɛna kɛ sibiri don nin kalo in tile 22 a bɛna kɛ salle multifonctionnelle commune 1 n'a filɛ nin Dumazana Yusufili Dabo Sisoko o kɛrɛfɛla la nɛgɛ kaɲɛ 15 n'o ye 15 heures ye o kuma ko wele bilalen bɛ Sikɔrɔni Bankɔni Fajigila Korofina Nord Korofina Sud Dumazana Sotiba Jelibugu ani Bulukasomugu o Sudaru kelen kelen aw yeli kɛnɛ kan ko o kanunen don nin ye communiqué min n'a bɔra mairie district yɔrɔ k'u b'a da bolimafɛn senfilatigi bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ min ye vignette 2022 ye o kɔni o feereli daminɛna kabini janvier kalo tile 3 min ye mairie ba yɛrɛ perception recette perception ye a bɛɛ la a bɛ vignette ninnu b'a la ka feere ye place de la liberté o da la min ye vignette ye wa a feereli ko a bɛ kɛ diɲɛ don o don nɛgɛ kaɲɛ 8 ka se a 16 ma wa min ye mairie a ko a dan bɛ a la bɛɛ lajɛlen ka fasoden ɲumanya la bɛɛ n'i sen fa biribiri ka taa i ka bolimafɛn n'o ye moto ye ka taa vignette ta maa min ye sɛbɛn in tɛgɛ nɔ bila o ye maire yɛrɛ ka danga fɔlɔ ye n'o ye madame Kamara Fatimata Traoré ye Radio Jɛgɛfɔ ɲɛmaaya so ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan saki belebele dɔ b'an bolo saki girimanba falen don fɛn caman la nka finiw b'a la fɛn wɛrɛ minnu b'a la o bɛ to dibi la fɛntigi yɛrɛ n'a nana a b'a da don la sɛbɛnni min bɛ saki in kan o de ye Bamakɔ yan na kɛ n'a bɔra pankuru jigi kɛnɛ la o kuma saki in kɔnɔ minnu ka girin kosɛbɛ ni sakitigi kulo b'an kana taxibolila kɔni nana di anw ma yan o kuma min kɔni ye saki ye k'a tigi ɲini k'a d'a ma maa ma sa n'a bɛ tali kɛ dɔn yɔrɔ kan i boli joona joona i ka n'i ka saki nɔfɛ sabu fɛn minnu b'a kɔnɔ a nafa ka bon an bɛ bi ta bila nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo Boubacar Traoré Bɔjabate ni Ala ni kira sɔnna ma surafana t'o ma don ni kunnafoni kelen bɛ santalama ni Ala sɔnna ma sini araba nɛgɛ kaɲɛ 11 sanga 30 karamɔgɔ daba ale ni Amadu El Konare olu bɛ kɛ sini kunnafoni lasebaaw ye an b'a fɔ sa kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa salam